An sɔgɔma ni balimakɛ. Aba yɛrɛ sira. Tɔɔrɔ se. Denbaya don. Nse. Alhamdulilayi. Tɔɔrɔ se. Aba. Aw bɛ ka fɛn jumɛn de feere yan nɔ? So an bɛ collier de feere. An bɛ kɔnɔ collier ninnu feere an yɛrɛ ka montage de don. Donc an bɛ fɛn caman dilan quoi. Ninnu ye collier de ye, nin ye kɔnɔ hɔrɔn de ye quoi. An yɛrɛ de bɛ ninnu montage kɛ ani muru ninnu quoi. Muru ninnu fana bɛ an ka baaraw yɛrɛ de ye quoi. Voilà. Ɔ yalima collier ninnu kɔfɛ est ce que aw bɛ fɛn wɛrɛ fana feere min ni collier tɛ kelen ye? So fo na an bɛ bracelet fana feere quoi. An bɛ fɛn caman feere yan quoi. A bɛɛ an yɛrɛ ka dilanli de ye quoi. An yɛrɛ de b'a dilan, an de bɛ sigi k'a dilan quoi. I y'a faamu wa? Mais e yɛrɛ sigilen bɛ fan jumɛn? To ne bɛ Ngolona. Ɲare la kabardon kɛrɛfɛ an ka atelier bɛ yen quoi. Ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka se aw ma a tigi b'aw lasɔrɔ cogoya jumɛn de la? Numéro b'an na, an ka numéro bɛ an ka carte bɛ yen. N'a tigi mɔgɔ b'an na an bɛ se ka carte d'a ma quoi. Awɔ.